sɔgɔmada fɛ nɛgɛ ɲɛ 7 tɛmɛna sanga 30 ye Mali kɔnɔ. An ka foli bɛ aw ye. VOA Bambara ka tabale gosika ye nin ye VOA Afrika kunnafoni turukalaw kan. Mariam Kuyate. Bi ye tarata ye uti kalo o tile 15 san 2023 an balimaw ka foli kɛrɛnkɛrɛn ka lase aw bɛɛ lajɛlen ma Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan a y'aw bisimila tabale kunnafoni kɛnɛ kɔnɔ. Soldasi kulu minnu ye fanga d'Afrique Niger jamana kɔnɔ juillet kalo o tile 26 u y'a yira k'u bɛ fɛ ko ka jamanakuntigi sugantili Mohamed Bazoum ka ale kiri ka da kan k'a ye janfaba kɛ. O siratigɛ la Amérique jamana ale y'a ka dimi yira ka kɛɲɛ n'o hakilinataw ye. O kɔ kunnafoni kuncɛla an bɛna aw haminakow lamɛn. CEDEAO kɛlɛbolo caman bɛ k'u labɛn ka don Niger jamana kɔnɔ. Senegali soldasiw sen bɛ o la. Nama Diarra ale bɛna o kunnafoniyaw d'an ma ka bɔ Dakar. An bɛna kuma Air France jɔli koɲaw kan ani a kɔlɔlɔw jamana kɔnɔ. Mali politiki musow olu fɛnɛ b'u ka yetaw fɔ an ye Niger jamana politiki ko gɛlɛyaw kan. Nin ye bitala kolomaw ye k'o fara kunnafoni wɛrɛw kan Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan. An balimaw an b'a fɔ aw dansi. An balimaw tabale bɛ aw bɛɛ lajɛlen bisimila. Kunnafoni daminɛna an bɛ taa Niger jamana kɔnɔ. U ka jamanakuntigi subantilen n'o ye Mohamed Bazoum ye min ka fanga yɛrɛ dafirila juillet kalo o tile 26 ni waati in na ale ka ko kɔni bɛ ka gɛlɛya ka taa fɛ sabula soldasi kulu minnu ye fanga d'Afrique u b'a fɛ ka a kiri ka da kan k'a ye janfaba kɛ. O laseli yɛrɛ kɔ min ye CEDEAO jɛkulu ye u y'a yira communiqué kɔnɔ kunun ko ni hakilina ninnu ye dakɔrɔbɔli kuraw ye. Amérique jamana marabagaw olu fɛnɛ ni fanfɛla la u y'u ka dimi yira ka kɛɲɛ ni soldasi kulu ninnu ka hakilinataw ye ko sabula o bɛna dɔ fara Niger jamana ka gɛlɛyaw kan. Kajatu Traoré ka bɔ Amérique jamana kɔnɔ ale bɛ o kunnafoni walawala an ye. Kari wulala Niger soldasi fanga d'Afrikɛlaw ye a yira k'a fɔ ko dalu bɛ u bolo ka jamanakuntigi kɔrɔ Mohamed Bazoum wele duniya kiirisoba la ne jamana janfa ani dankari wale jalakiliw ye ka ɲɛsin a ka jamana ma. Fanga d'Afrikɛlaw ka fɔla k'u bɛ sinsin kosɛbɛ a kan k'a fɔ ko kumaɲɔgɔnya tɛmɛna Bazoum ani mɔgɔba dɔw ni ɲɔgɔn cɛla la. Niger jamana ɲɛma wɛrɛ mɔgɔ ani duniya dɛmɛbaga jɛkulubaw olu ɲɛma dɔw fɛnɛ bɛ o la. Anw haminenba de don ne kunnafoniw ye minnu ye a yira k'a fɔ ko Bazoum tɛ minɛcogoya ɲuman na l'Amérique kɔkan ko tigiso ka kuma latɛmɛla Vedan Patel ka laseliw la kunnafoni sɛnsɛlaw ye. Vedan Patel ale y'a yira k'a fɔ k'o taabolo min filɛ nin ye tiɲɛ yɛrɛ la k'o tɛ ɲɛ sɔrɔ cogoya ye bɛn ladilaninw na. L'Amérique kɔkan ko kotigi Anthony Blinken ne Bola Tinubu Nigeria jamanakuntigi ne CEDEAO ɲɛmɔgɔya bɛ a bolo ye ɲɔgɔn kumaɲɔgɔnya tɛnɛndon na. Blinken ye tasibila kɛ Tinubu ka baaraw ye CEDEAO ɲɛmaaya la ne ka tila k'a fɔ k'a ka dɛmɛ bɛ u ye ka forcew bilali ye fanga d'Afrikɛlaw kan maa ye. CEDEAO ye kɔsegin kɛ ka kɛɲɛ ni Bazoum ka jalakili kan ninnu labilalen ye sɔrasi ninnu fɛ. Jalakilikan ninnu labilala Nigeria jamanatigi a n'a dina ɲɛmɔgɔba dɔw ka bisimilali kɔfɛ sɔrasi fanga d'Afrikɛlaw fɛ sibiridon na minnu nana ni Nigeria jamanakuntigi ani CEDEAO ɲɛma Bola Tinubu ka yamaruya kɔnɔna na yaasa ka siraw bɔ bɛn ladilani bɛn ɲɛ sɔrɔ cogoya min na ne ka tila ka jisuma bɔn fitinɛ. Jamanatigiw ani dina ɲɛmaba taamaden ninnu ye a yira kunnafoni laseli sɛbɛn dɔ kɔnɔ k'a fɔ ko Général Abdurahmane Tiani ne Niger sɔrasi fanga ɲɛmaya bɛ a bolo ye a ka ŋaniya ɲuman yira ne a fɔli ye k'a ka dayɛlɛlen don bɛɛ lajɛlen ye bɛn kumaɲɔgɔnyaw ladilaninw na ka kɛɲɛ ni gɛlɛyaba min bɛ u ka jamana kan nin waati in na ye. Bi kunnafoni ɲɛbilaw olu bɛ tali kɛ Niger politikiko gɛlɛya kan. Mahmoud Kaba Jakite ka bɔ Niger an ka lasigiden don a bɛ ɲɛfɔli kɛ an ye. Sɔrdasi ninnu bolo dalen bɛ sɔrɔ kisɛba kan Mohamed Bazoum ka ko la. Kamasɔrɔ u ko jamana ɲɛma in tun ye kuma minnu lase kɔkan faamaw ma ko ani a ka denbaya minɛlenw tɔɔrɔlen don ni balo, ji, fura ani kurantanya la wa k'u ye a ka nɛgɛjuluw ɲagami k'a bali weleliw la. CNSP ko o kuma bɛɛ ye galon ko gɛrɛntɛ ma ta ka ɲɛsin jamana ɲɛma in ma. U ko maa o maa minɛlen don nin wagati na k'u bɛɛ bɛ bolo ɲuman na min ye ko sɔrdasiw t'u bannen don jamana ɲɛma in ni a ka dɔgɔtɔrɔ ka ɲɔgɔn ye k'o fana tɛ tiɲɛ ye. Le président Déchu reçoit régulièrement jamana ɲɛmakɔrɔ ni a ka dɔgɔtɔrɔkɛ bɛ ɲɔgɔn ye waati bɛɛ lajɛlen. U ka ɲɔgɔn ye laban yɛrɛ kɛra sibiri tɛmɛlen k'a daminɛ nɛgɛ kaɲa 11 tɛmɛlen ni sanga 30 ye fo nɛgɛ kaɲa 15 wagati. O ɲɔgɔn ye in de kɔfɛ dɔgɔtɔrɔkɛ yɛrɛ y'a fɔ ko bana fosi tɛ Mohamed Bazoum ni a ka denbaya la nin wagati in na. Wa Mohamed Bazoum yɛrɛ ye o seereya ni message dɔ ye a ye min ci a somaw ma
ani kɔkan jamana dɔw ma. proches et aux médias internationaux. Nin kumaw b'a yira ko sɔrdasiw kɛlen bɛ ka Mohamed Bazoum ka nɛgɛjurula weleliw kɔlɔsi. Sabula colonel major Abdraman Amadou Clara k'a fɔ ko seereya minɛnw b'u bolo min bɛ nin kuma ninnu bɛɛ sɛbɛntiya. Wa kibaruya kura u ko tuguni ko Mohamed Bazoum ni maa dɔgɛrɛw na nɔ minɛ janfala u ye min ta ka ɲɛsin jamana ma. Le gouvernement nigérien a réuni à ce jour. Niger jamana ye seereya caman fara ɲɔgɔn kan bi min b'a to Mohamed Bazoum ni a nɔfɛmɔgɔw bɛ se ka nɔ minɛ jamana kɔnɔ yan ani jamana kɔkan u ka kɛwalew la. Min ye CEDEAO ni UEMOA ka ɲanginiw kɔni ye fanga dafirilaw ko wulikajɔ dɔw bi senna nin wagati na walasa ka dɔbɔ jamanadenw ka degun na. O jamanaden ninnu dɔw ka tagamaw ti ka kɔtigɛ hali bi k'u ka dɛmɛ yira CNSP la. Kunu fana wulikajɔ dɔw bolodara. Nin jamalajɛ ninnu caman labɛnnen bɛ kulu M62 de fɛ. O min tun bɛ Mohamed Bazoum ka fanga sinaya la kabini wagati jan. Kulu in ka ɲɛma Seydou Abdoulaye tun datugunen do kaso la nin ye a kalo damandɔ ye k'a tun bɛ ka fitina kumaw cari dugu kɔnɔ. A ka tɔndenw tun ye wulikajɔ sugu bɛɛ kɛ nka u ma se ka a labila. Bi tɛnɛn don a ye kɛnɛmala lasɔrɔ a ka kiri kɔfɛ. An ka maître Bondal Efred lamɛn Abdoulaye Seydou ka lafasalibaga. Kiribulon ye ɲangini kɔnbi min tun taara k'a nɔrɔ jagoya la Seydou Abdoulaye la. O min senfɛ a fɔra ko a tun na kalo 9 kaso kɛ nin ka CFA $1,000,000 sara jamana ye. Kɔkan hali bi CEDEAO tɛ ka jamana dɛmɛbaga caman sɔrɔ ka fara a yɛrɛ kan ka na kɛlɛ la Niger, Côte d'Ivoire, Sénégal, Benin ani Nigeria kɔfɛ CEDEAO jamana tɔw fɛla tɛ o fɛrɛ in ye. Wa hali u ka nin jamana naani ninnu na lasigidenw ni olu ye députéw ye olu dɔw fana ma sɔn. Faragbɛla États-Unis kaw fana ka lasigiden kura Niger ambassadrice fana kuma bɛ sen na k'o kan ka baara daminɛ a tɛna mɛn. O jamana in teri baarakɛɲɔgɔnba ye Niger ye. Dɔw yɛrɛ ka fɔ la ko a fɔ États-Unis laban tɛ ka jɛni nin fanga dafiri in ye ka Faransi to a ka kɔni na Niger yɛrɛ kɔnɔ kunungo jatigɛwalelaw ye jan da sɔrdasi kulu dɔ ye Sanam dugunin na. FDS maa 6 fagara o senfɛ nin k'u ka mobiliw jeni. Mahamoud Kabajakite, VOA Bambara, Niamey, Niger. La seli min bena mɛn aw fɛ nin bɔra colonel Mariam Sagara yɔrɔ uti kalo tile 11 san 2022 la. Colonel Mariam Sagara ye sɔrdasiw ka kuma lase soba n'o ye DIRPA ye o ɲɛma dankan ye. Aw bɛ sɔrɔsiw dɛmɛ ni mun ye? A ma fɔ ka taa marifa ta, a ma fɔ ka dɔ wɛrɛ kɛ. Aw bɛ sɔrɔsiw dɛmɛ ni kunnafoni di de. I bɛ mɔgɔ i bara a tigi bɛ bɔrɔ t'a la don o don k'a don aw ka du kɔnɔ. Mun bɛ bɔrɔ kɔnɔ aw t'o dɔn aw sigilen don k'aw ba kun fo ni tiɲɛni kɛra don min na ko ja nin kun ye terroriste de yan'aw ka kɛ mun na aw t'a ɲɛfɔ fɛn fɛn filɛ nin ye k'a fɔ ko u bɛ terrorisme ni fɛn kɛ an dɔw de don maliyɛnw de don an joli de don an bɛ se ka kuma u fɛ fɛnɛ sensibilisation na aw bɛ ka nin min kɛ nin taabolo tɛ a y'a dabila an ka na an ka jɛ ka Mali jɔ ɲɔgɔn fɛ n'an sera k'o kɛ ka caman bɔ a la sisan aw yɛrɛ b'a dɔn caman bɛ bɔ kɛlɛ la. Nin tun ye colonel Mariam Sagara ka laseli ye ka bɔ DIRPA la n'o ye Mali sɔrdasiw ka kuma lase soba ye. Kabini uti kalo o tile 7 ni Niger sɔrdasiw olu ye u ka fiɲɛbɔyɔrɔw datugu. Air France ale fɛnɛ ni tun y'a yira kana a ka pankuru jɔ Mali jamana kɔnɔ. Min ye Mali ɲɛmaw ye olu kɔni ye jaabi d'u ma teriya la. Ka bɔ Bamako, Mohamed Danyogo ale ka laseli du. Faransi pankuru soba be n'o ye Air France ye ale kelen ka pankuru nali Mali la ani Burkina jamana kan ka o tigɛ uti kalo o tile 7 o ye degun lase maliden caman ma. Madina Sidibe n'ale yɛrɛ bɛ pankuru ta Faransi ni Bamako cɛ an k'ale lamɛn o ko kan. Service client yɛrɛ la normalement i bɛ ko ko kɛ i bɛ information di à temps pour que mɔgɔw k'u ka labɛnw sabati. A bɛ se ka kɛ dɔw yɛrɛ kun kan ka voyage don na olu ye u ka fɛnw jɔ volu jɔ du 7 au combien là les 5 jours qu'ils ont fait sans vol mɔgɔ dɔw pénalisera a kɔnɔna na u ma se ka na u bɛ u bloquer kɛra yɔrɔ dɔw la. Maliden caman ka fɔ la ni pankuru tigɛ min filɛ nin ye a ye degun lase Mali ma kosɛbɛ sabula ka bɔ Mali kɔnɔ ka taa Faransi ka bɔ Faransi ka na Mali la hali ka bɔ Faransi fana ka taa diɲɛ fantɔ maliden caman bɛ yen olu ka taama sira o fanba o bɛ kɛ Air France de la o de y'a to a degun a bonyana an kan kosɛbɛ. Mariam Keita an ka ale lamɛn. Diɲɛ dugu dɔndɔni bɛɛ bɛ tɛmɛ Faransi de fɛ Air France de fɛ ka na Mali la wa n'i y'a jateminɛ fɛnɛ Air Mali tɛ yen dɛ maliyɛn bɛɛ fɛnɛ bɛ tɛmɛ caman bɛ tɛmɛ Air France de fɛ fɛnɛ ka taa diɲɛ dugu caman na donc Faransi ka Air France suspension an bɛɛ kun kan k'an sigi n'a ye wa ko min don fɛnɛ
k'a fɔ k'a tɛ kɔlɔlɔ lase Mali ma, o ye nkalon ye dɛ. Mɔgɔ o mɔgɔ ko k'a tɛ kɔlɔlɔ lase Mali ma, o ye nkalon ye. A bɛ kɔlɔlɔba de lase Mali ma. A bɛ kɔlɔlɔ lase Mali ma parce que an Maliyɛn dɔw fɛnɛ jigi dalen don Air France de kan. Fransi Pankuruso n'o ye Air France ye, ale kelen k'a fɔ k'ale bɛ baara daminɛ tile 5 kɔfɛ mun ye cɛmancɛ fanga ɲɛmaaw ye olu ma sɔn ka da kan ko Air France ale ma baaraw o tɛmɛ a sira fɛ. Madina Sidibe an k'ale hakilinata lamɛn o ko kan. Ne bolo Mali État jo don parce que baara kɔnɔna na ni mɔgɔ bɛ jɛ ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ aw kan ka bɛn fɛn dɔw kan, bɛnkan dɔw bɛ yen nɔ aw ni ɲɔgɔn cɛ. Maintenant ni tɛna se ka a bɛnkanw sabati i b'i bolonɔ bila fɛn dɔ la ka kunnafoni lase a tigi ma. N'a sɔrɔ problème dɔ bɛ yen nɔ i b'o ɲɛfɔ a ɲɛna aw ka ɲɔgɔn faamu avant k'i fana k'a fɔ k'i b'i ta dabila. An bɛ wagati min na sisan Air France kɔni ale ye sɛbɛnfura bɔ k'a jira k'a fɔ ko ale bɛ a ka baaraw kɔni o daminɛ uti kalo o tile 18 nata. Yala sani o cɛ u ni cɛmancɛ fanga ɲɛmaaw u na bɛnkan sɔrɔ wa? Ɲininkali to min o b'o yɔrɔ kan. Mohamed Danyoko, VOA Bambara tɔgɔ la, ka bɔ Bamako. Ne ye Jɛnɛba Lobo Tarawele ka bɔ Kayi. Radio kɔni a bɛ dugu kunnafoni di, a bɛ jamana kiban kunnafoni di, a bɛ duniya ferekɛ naani bɛɛ lajɛlen kunnafoni di. Ni président kumana u bɛ kuma radio la an b'a lamɛn, an bɛ ministre ka kumaw lamɛn, an bɛ kuma bɛɛ information bɛɛ sɔrɔ à travers la radio. An bɛ taa ni kunnafoniw ye Senegali jamana na. U ka soldasiw ka ɲɛmaaba ale kɔni ye wele bila soldasi kulu dɔw ma ni dɔgɔkun laban in na walasa ka taa Niger soldasi minnu ye fanga dafiri kɛ k'u kɛlɛ. Nama Jara ale ka ɲɛfɔli do. An ka lasigiden ka bɔ Dakar. An ka jɛ ka lamɛn. Kabini sɔgɔma Senegali soldasiw ye ɲɔgɔn dalajɛ baaraw daminɛ Thiès dugu la yen ni Dakar dugu cɛ kilomɛtiri 70 ɲɔgɔn do walasa ka taa Niger. Soldasiw ɲɛma Général Mbaye Cissé y'o de fɔ kunnafoni di sɛbɛnw kɔnɔ. O kɔrɔ Senegali jamana kuntigi Macky Sall ye min fɔ juma tɛmɛnen Abuja Nigeria jamana na CEDEAO ka lajɛba filanan senfɛ Niger jamana kan o de bɛ ka waleya. Lajɛ in senfɛ Macky Sall tun y'a jira ko CEDEAO ye laɲini minnu fɔ ka ɲasi Niger sordasi minnu bɛ fanga la n'o ye Niger jamana jɔnsenw ka sigi u nɔ la Mohamed Bazoum ka sigi kana fanga la n'u m'o kɛ u b'u kɛlɛ walasa u ka fanga bila jagoya la. O dun ma kɛ fɔlɔ. Nga Senegali jamana kuntigi Macky Sall ya jira fana ko ni bɛn sɔrɔla sigikafɔw senfɛ o ka fisa ni kɛlɛ ye. Senegali sɔrdasiw ɲɛmɔgɔba ko ni y'a jira k'olu labɛnnen do ka ban k'u bɛ politiki ɲɛmɔgɔw dɔrɔn de ka latigɛ makɔnɔ walasa ka taa Niger fanga dafiri kɛbagaw kɛlɛ ka bɔ fanga la. Sisan sɔrdasiw hakɛ joli bɛna taa Niger Senegali tɔgɔ la CEDEAO ka laɲiniw kɔnɔ o ma dɔn fɔlɔ. Nga Senegali fanga sina ni jamanadenw ka lafasalitɔn caman ka man kan u ka sɔrdasiw ka taa Niger fanga dafirilikɛlaw kɛlɛ ka da kan Senegaliden caman sigilen bɛ Niger wa ko sigikafɔw bɛ se ka Niger ka nin gɛlɛya in ban. CEDEAO kɔni tun ye dɔgɔkun kelen min di Niger sɔrdasiw ma walasa u ka fanga bila o banna kabini utukalo tile 6 la. Sigikafɔw kɔni bɛ sen na ka da kan CEDEAO yɛrɛ y'o de bila ɲɛfɛ fɔlɔ. Nama Jara, Dakar, VOA Bambara. An bɛ taa ni kunnafoniw ye diɲɛ fan wɛrɛ fɛ. Karidon maa 26 bɔɲɔgɔnkɔ o de fagala fiɲɛbɔ dɔ senfɛ Ethiopie jamana na. U ka marabolo min bɛ wele ko Amhara min yɛrɛ bɛ kɛlɛ gɛlɛya kɔnɔ. U ka fɔla ko ni gɛrɛntɛ ye ko ye min ye maaw faga kosɛbɛ kabini kɛlɛ yɛrɛ daminɛna juillet kalo fédéral soldasiw ani Amhara kɛlɛcɛw ni ɲɔgɔn cɛ. A y'aw ka kunnafoniyaw sɔrɔ don o don sɔgɔma VOA tabalen kan VOA Bambara ka tile kunnafoniya kun fɔlɔw sanga 30 kɔnɔna na o bɛ kɛ don o don tɛnɛn ka taa bila juma la sɔgɔmada nɛgɛ kaɲɛ 7 mana tɛmɛ ni sanga 30 ye wa segin bi k'a kan tuguni nɛgɛ kaɲɛ 9 waati ni VOA tabalen ye a y'aw ka tile kunnafoniya kun fɔlɔw sɔrɔ Mali ale ni diɲɛ bina kun kan VOA tabalen ka kunnafoniya kunkun n'a ɲɛɲɛ di aw ma n'an baaraɲɔgɔnw ka wulikajɔ ye Mali kɔnɔna na farafina ale ni diɲɛ fan 14 bɛɛ lajɛlen.
sɔgɔmada in na an bena segi kokura ye Mali jamana kɔkanko ministri Abdoulaye Diop ale ka kumakan dɔw kan min yɛrɛ sen fɛ a y'a yira ko CEDEAO ko ni o dola Niger jamana kɔnɔ Mali bena a sen bɔ CEDEAO jɛkulu cɛla. Giambara Tiambel ale ye kunnafonidila ye kunu a tun b'an ka Mali kura kɛnɛ kan ani Kajatu Tarawele a b'a ka yetaw fɔ an ye o koɲaw kan. Ayiwa sisan an bena an da don Abdoulaye Diop n'ale Mali kɔkanko kotigi ale ye laseli dɔw kɛ ka kɛɲɛ ni CEDEAO ka taabolo minnu n'a bɛ kan ka kɛ Niger ani fɛnɛ ka fara o kan ka ani Faransi ani Mali fɛnɛ camancɛ la u ye visa tigɛli min kɛ Mali jamana na a y'a jira a ka kumakanw na k'a fɔ ko u ma sarangani kɛ Mali la a la n'i ye a jate lajɛ kɔkanko ni jamana cɛla baaraw bɛ kɛ cogoya minnu na ko fɛn dɔw de don taabolo dɔw de don minnu mankan tɛ k'a kɛ n'a kɛra a bɛ kɛ i b'a fɔ ko mina sɔrɔ dɔ de bɛ k'a essayer ka dankari dɔ ka bonya ani barika la. Awa o hukumu kɔnɔna la an ye wele bila an ka kunnafoni sɛnsɛla baarakɛɲɔgɔn dɔ ma n'a tɔgɔ ko Tiambel Gimbayara ale ye kunnafoni sɛnsɛla ye a ka kunnafoni sɛnsɛ sɛbɛn b'a bolo tungaraden don a sigilen don Faransi jamana la Tiambel b'an bolo kɛnɛ kan. Awa e bɛ se ka mun de fɔ an ɲɛna i ye faamuyali jumɛn de sɔrɔ kumakan ninnu na an ka sɔrɔ ka tɛmɛ ni baro ye. Dakunya damadɔni dɔn min bɛ sɔrɔ ka fɔ a la kɛnɛkɛrɛn na sisan a kɔni gɛlɛyara a tɛ se ka gɛlɛya ka tɛmɛ nin kan tiɲɛ don u b'a fɔ ko bonya bɛ mande bonyamasegi bɛ mande nka Faransi ni Mali cɛ kunkanko koɲɛw hakaja tile fila in na nin ko fila minnu tugura ɲɔgɔn kɔ sɛbɛn dibaliya visa siratigɛ la ka taa jamana fila ni ɲɔgɔn cɛ ani pankuru ɲɔngirili jamana fila ni ɲɔgɔn cɛ a kɛ waati ni a kɛcogo a kɔlɔlɔ de barika bonyana ka tɛmɛ kɔrɔlen kan tiɲɛ don Mali b'a jo fɛ n'a a ka jamana ɲɛmaaw ka hakilina don nka fɛn dɔ kɛcogo n'a kɛ waati o b'i ka jo k'i bolo jalaki ye ka sabu kɛ a bɛ bin jamanaden minnu kan a n'a bɛ degun ta ka se mɔgɔ minnu ma n'u tɛ magoɲɛ n'u tɛ tɛmɛ n'u ɲɛ tɛ ɲini u ka ko la o bɛɛ lajɛlen bɛ fara mɔgɔw kan mɔgɔ minnu tɛna a waleya faamuya minnu ka visa ko dalen tun bɛ yen n'a bɛ tulo minnu ka pankuruko n'u bɛ taama na n'u ma taama sɔrɔ minnu yɛrɛ bɔra ka na jamana kɔnɔ n'u tɛ se ka sigi ka bɛn n'u ɲɛna waati. Awa Tiambel ayiwa Tiambel e yɛrɛ bolo sisan ɲɛ jumɛn bɛ se ka sɔrɔ nin koɲɛ in na sani an k'an da don CEDEAO ta la sabula a y'a yira fɛnɛ k'a fɔ ko CEDEAO mana se Niger ma dɔrɔn ko Mali ka tɔndenya k'a bɛ ɲɔngiri CEDEAO kɔnɔna na awa o ye hakilinaw ye yala e yɛrɛ bolo o bɛ se ka kɛ wa a bɛ se ka sira sɔrɔ wa. O man ka kɛ Mali man k'i sen bɔ CEDEAO la ni jamana kelen lafasali ye ka sabu kɛ CEDEAO sigira de farafana tile biyanfan jamana bɛɛ lajɛlen kama u ka se ka na ni nafasɔrɔ sira ye jamana tan ni wɔɔrɔ in ka se k'u bolo di ɲɔgɔn ma ka baaraw kɛ politiki bunakun ye ko kura ye a la o ye dunan ye a ko la ka sabu kɛ kabini Abuja bɛnkan n'o bɛ wele ko protocole d'Abuja o de nana ni politiki bunakun ye a kan gɛlɛya mana kɛ cogo o cogo o protocole na ni jamana min ye fanga dara k'i diyagoya la i bɛ sigi kɛrɛfɛ de o dun bɛɛ la ta n'o ma kɛ Mali man k'i yɛrɛ ye o kɔnɔ k'i kɛ bolokɔniden taamasiyɛn jamana kelen lafasali kama a man ka sɔn ka jɔyɔrɔ labila u ye k'a sabu kɛ a bɛ na ni tɔn cili a bɛ na ni faamuyabaliya ye tɔn kɔnɔ. Tiambel an ka foli b'i ye ayiwa k'a fɔ an lamɛnbagaw ɲɛna nin ye taabolo ninnu kan an bɛna dɔgɔkun in kɔnɔna la an ye Tiambel sɔrɔ bi ka hakilijagabɔw k'a kan nka halisa an bɛna kunnafoni wɛrɛw ɲini a kan ka hakilijagabɔ caman wɛrɛ k'a kan don nataw la. Mohamed Danyogo an ka laselikɛla don ka bɔ Bamako ale kɔni wulila ka se Mali politiki musow ma yaasa k'u hakilinantaw dɔn Niger jamana ka gɛlɛyaw fo ka taa se u ni CEDEAO cɛsira gɛlɛyaw ma an k'u lamɛn. fangandaranki min kɛra Niger jamana kan a bɛ dɔgɔkun kelen bɔ bi ani a bangera gɛlɛya min na Niger ani CEDEAO ani ɲɔgɔn cɛ fo Mali ni Burkina olu kɔni y'a yira k'a fɔ k'olu bɛ Niger kɔkɔrɔma dondon nin ko in na Mali kɔnɔna la partiw kɔnɔna la kɛrɛnkɛrɛnnenya la muso minnu n'olu bɛ partiw kɔnɔna la hakilina b'u olu la ka ɲɛsin nin ko ninnu ma Honorable Sitan Santara Mare n'ale kɔni ye parti min tɔgɔ Korema n'ale b'o la n'ale yɛrɛ bɛ an ka wasaden bulon kɔnɔ ale bolo bi CEDEAO kɔni a kɔni farafina kulu don nka a bɛ ka baara min kɛ farafina ɲamaw ani farafina denw olu ka kuntilenna to o ye. Niger ni CEDEAO ka cɛlala la bon ne ka muso hakilila la
o de ye CEDEAO ko in min filɛ nin ye CEDEAO ye tubabuw ka farafinna ɲɛmɔgɔw ka jamanakuntigiw ka tɔn labɛnnen don mais hakilina min bɛ ka boli farafinna président kan o ye nanzaramɔgɔw ka hakilina n'u ka wajibi ye. Astan Sako n'ale bɛ parti la n'o tɔgɔ ko EDR n'o kɔni ko ale kɔni bɛ Sumayila Sise ka kuntilennaw olu de labara ale kɔni y'a yira k'a fɔ ko Niger bɛ lahala min na sisan mun kɔni ye cɛmancɛ fanga ye o daminɛna ka ban ale yɛrɛ fɛ wa Niger a k'a jateminɛ Mali y'a kɛ cogo min na u ka tɛmɛ o sira fɛ yaasa cɛmancɛ fanga in a bɛ se ka lawaleya ka ɲɛ cogo di. Astan Sako ne bɛ se ka miirida min fɔ Nigerikaw ye u ka ɲɔgɔn minɛ foyi tɛ bɛn bɔ walasa jamanakuntigi ka se k'a fɔ k'a bɛ transition ye a ka se ka taa ɲɛ jamana kɔnɔdenw ni ye kuntigi ye fɔlɔ a bɛ sɔrɔ ka se président yɛrɛ ma. Ni Astan Sako y'a yira k'a fɔ ko musow kɔni ka kɔlɔlɔba bɛ se olu ma ni gɛlɛya bɔra a kɔnɔna la honorable Sitan Santara Mare ale fana o kelen de fɔ ko kɛlɛ mana na cogo cogo a gɛlɛya fanba a bɛ musolakaw de kan an k'a lamɛn. Ma CEDEAO ko ka dabila ni ye muso ye ko in kɔlɔlɔ a bɛɛ bɛna bi musow de kan ko in a taara cogo cogo gɛlɛya o a sɔrɔsi cɛta n'a fagali o a bɛɛ kɔlɔlɔ ani denw ta o a bɛɛ kɔlɔlɔ bɛna bi muso de kan donc o hakilina na Niger ka kan ka a lajɛ Mali ka hakilina kuntilenna taabolo ka tɛmɛ o sira kelen fɛ walasa jɔnyajuru in ka tigɛ. Jɛnɛba Sise n'ale fana ye EDR o tɔnden ye ale kɔni bolo bi Nigerikaw bɛɛ lajɛlen o de kan ka u tigɛ di ɲɔgɔn ma. Ne kɔni bɛ se ka mun fɔ k'a fɔ dɔrɔn Niger na a ka denw ye ko bolodenkɔni kelen o tɛ se ka bɛlɛ ta. An b'a yira k'a fɔ kunu alamisa CEDEAO maaw kɔni u ye ɲɔgɔn sɔrɔ lajɛrɛ filanan la ka ɲɛsin Niger jamana o lahalaya cogoyaw ma o wagati kelen na an b'a ye k'a fɔ Niger kɔni maa minnu ye fanga ta olu fana u ye gouvernement kura o sigi sen kan. Mohamed Danyoko VOA Bambara tɔgɔ la ka bɔ Bamako. Siaka Traoré ale b'an bolokɔrɔ don o don yaasa k'an kunnafoniya farikolo ɲɛnajɛ kibaruyaw la. muso sedantolanta kunda farafinagun kan Bamako AS Mandé bena ni yɔrɔ ta Côte d'Ivoire kaw fɛ Ligue des clubs champions musolakaw ta kɛnɛ kan min bɛ 10 novembre kalo nata la bari sabu a qualifiera club 4 cɛma zone UFOA A ɲɔgɔndanw kɛnɛ kan ɲɛbila ɲɔgɔndanw ko don AS Mandé ye saraba cɛ a kɛra tile 8 ɲɔgɔndan sen fɛ min kun cɛra sibiri tɛmɛnen uti kalo tile 12 san 2023 Liberiakaw fɛ bɔko saba AS Mandé musolakaw ye sebaya kelen sɔrɔ ani filani bin fila kuru 5 sɔrɔla ani farankan 3 jɔyɔrɔ fɔlɔ jɔyɔrɔ filanan Sacré-Cœur ka bɔ Dakar Senegalikaw fɛ kuru 5 farankan 1 jɔyɔrɔ sabanan Liberia Determine Girls kuru 4 bɔta 2 Sierra Leone Monwemo kuru 1 bɔta 2 Fatumata Kulibali AS Mandé muso sedantolantana y'a hakilina jigin kɛ hali n'a y'a sɔrɔ u taara gɛlɛya kɔnɔna na Liberia se sɔrɔla. Depuis an bɛ Mali la an y'a fɔ k'an bɛ na an bɛ kuku ta an bɛ segin an bɛ na kari la an ka na an ka karila nali jate an kun na ko tɔw bɛ na avion na donc an ye dusu ta an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma ka je an qualifiera n'an ye ɲɔgɔn sɔrɔ Côte d'Ivoire an kan ka mun kɛ an b'o kɛ an kɔni bɛ préparation ɲɛnama kɛ. Côte d'Ivoire Ligue kɛnɛ kan novembre kalo nata la hakilina ye kelen de ye ka se sɔrɔ Umu Kone AS Mandé muso sedantolantana wɛrɛ y'a yira ko baara tɔnɔ don. A bɛ na encouragé ballontan hukumu kɔnɔna na la n b'a dɔn k'a fɔ ni ye baara kɛ k'an yɛrɛ di baara ma n bɛ nafa sɔrɔ a la an bɛna dɔ fara baara kan c'est comme si an ye min kɛ ka nin trophée ta n'an ma min fara kan an tɛ foyi bɔ a la n b'an bolo di ɲɔgɔn ma ka sɔn baara ma pour que an bɛ se ka taa ni ɲɔgɔn wɛrɛ kɛ Côte d'Ivoire. Mustafa Layiko Traoré AS Mandé degeli karamɔgɔ ka fɔ la AS Mandé ni Sacré-Cœur ka ɲɔgɔn dan filani bin celu kelen kelen fan fila bɛ fɛ a gɛlɛyara. Match gɛlɛyara fo ka fɔ a gɛlɛyara parce que an ye attaque 3-4 de sɔrɔ en seconde mi-temps an ye bi kelen don kabini o bi donna Sacré-Cœur y'i sigi an dala sa la défense a pu tenir parce que vraiment u tun b'a fɛ ka deuxième bi don pour que u ka qualifier mais défense min b'an bolo an ye match 3 bɛɛ kɛ kabini match d'entraînement na Bamako an bɛ défense min utiliser an b'o de utiliser la mais
u y'a tenu quoi a diyara n ye tɛna taa Côte d'Ivoire k'a fɔ n bɛ taa ka taa kɛ figura ye non n tɛ t'o kama c'est atteindre la finale et avoir la Mohamed Ishaka Touré n'a bɛ wele Yanki AS Mandé ɲɛma dankan don a ka fɔla baara kura de bɛna sigi sen kan. A diyara n ye denmisɛnninw ye sɛgɛn min yɛrɛ kɛ ka na n'a danna yɛrɛ gansan ma k'a fɔ an qualifiera ni Ala ka jɛ an kan ka sigi ka kuma baara ye daminɛ sisan koyi Ala sɔnna ma. Ka Ligue africaine des clubs champions musolakaw ta labɛn Côte d'Ivoire kaw fɛ yen a bɛna kɛ sababu ye ka Côte d'Ivoire gili don ka CAN cɛ kɔrɔbalenw ta makɔnɔ janvier kalo nata la san 2024 VOA Bambara tɔgɔ la Bamakɔ Siaka Traoré ka laseli don. Sisan maliden dɔw hamina ye min ye Maliko la an ka jɛ ko lamɛn. Assalamu alaikum bewa Bambara aw balimakɛ manga de do Ibrahima Touré mais bɛɛ lajɛlen bɛna wele ko Buri Jawara Touré bon n bɛ mun fɔ Mali faamaw ɲɛna u ye mun kɛ o ɲɛna yɛrɛ de ka Niger dɛmɛ o ye ɲɛna Niger ni Mali a bɛɛ kelen n'i y'a jateminɛ maliyɛn hakɛ mun bɛ Niger dan t'a la mais na kɛlɛ in kɔni kɛlɛ in bɛna kɛ kɛlɛ mun bɛna lase mun bɛna se mun tɔɔrɔ bɛna se population ma dɔrɔn Mali faamaw k'u hakili to malidenw mun bɛ Niger la voilà ne kɔni hakilina ye o ye quoi. Bewa anya tuma ka fo ka baara kɛ fo ka lamɛnba bɛɛ lajɛlen fo ne ye Musa Dani ye ka bɔ Sirakɔrɔ Nɛgɛdana ɲininkali de bɛ ne bolo ka ɲɛsin CEDEAO ma sabula CEDEAO bɛ ka sanction laban min ta ka ɲɛsin farafinna jamanaw ma ye ne ɲɛ b'a la mankan caman bɛ ka kala a kɛra Mali la a kɛra Burkina a kɛra Laginɛ bon même chose a bɛ ka kɛ Niger fana mais est-ce que waati dɔ ma se CEDEAO ka sigi ka kuma kɛ walasa farafin jamana ninnu bɛ se ka don da kelen fɛ cogo min na wa ka réforme wɛrɛ kɛ quoi ni fili min b'a la ka se k'o bɔ a la. Dewa Bambara mɔgɔw a bɛɛ ni sɔgɔma ne tɔgɔ ye Faganda Kamara ka bɔ Mali la kɔni hakilina min kɔni bɛ ne la Niger ka nin coup d'état in na nin fanga yɛlɛma jagoya fanga yɛlɛma nin vraiment ne bɛ faamuyali min sɔrɔ a la o ye Mamadu Bazimu ka taabolo de Mamadu Bazimu a taabolo de man ɲi ni taabolo man ɲi jamana kɔnɔ n'a fɔra i ka nin ko ninnu dabila n'i tɛ se k'o dabila démissionner i ka bɔ yen o ka fisa ni tuma bɛ coup d'état ye o de kɔni ye ne fana ka hakilinata ye Mamadu Bazimu kɔni y'a jɔyɔrɔ bila dɔrɔn a filila ka farafinya ma a bɛ ka nanzaraw diyaɲeko de kɛ a ka jamana kɔnɔ nanzaraw diyaɲɛ ko olu ye jamanadenw ka hɛrɛ tɔ la jamanadenw ka tɔɔrɔ fɔ jamanadenw ka hɛrɛ foyi de tɛ o la munna i tɛ jamanadenw sago kɛ munna an ka farafinna jamana ɲɛmɔgɔw u b'u yɛrɛ bila nanzaraw ka nanzaraya la k'a sɔrɔ i dun tɛna kɛ nanzara ye i tɛna se k'i ka jamanadenw fana sago kɛ ni tɔgɔ duman fana tɛ an kɔni bɛ min fɔ farafinna jamanadenw ye ani farafinna jamana ɲɛmɔgɔw ye u ka bolo di ɲɔgɔn ma u ka tila ka baara kɛ ka tila ka u ka jamanaw yɛrɛ bɔ nɔgɔ la ka farafinna yɛrɛ bɔ nɔgɔ la walasa an bɛ se ka bɔ nansaraw ka jɔnya bulu la sinon nansaraw ka jɔnya juru ko in olu b'u ko intérêt de kɔ olu tɛ an ka farafindenw ka ɲɛtaga fɛ dɛ olu b'u ka nafa de kɔ faransi min filɛ nin ye faransi y'a fɔ faransi ɲɛmɔgɔ dɔ tɛmɛna o y'a fɔ ko faransi b'a ka nafa de kɔ ko faransi b'a ka nafa de kɔ k'a ka nafa ɲini n'o b'a ka nafa ɲini hali ni ni bɛ t'o da fɛ o b'o kɛ dɛ voilà. Ayiwa an bɛ segin tugun k'a fɔ aw ye ko musolakaw a ka d'an ye kosɛbɛ k'aw kumakanw lamɛn tabali kɛnɛ kɔnɔ ni maa min bɛ fɛ k'an lasɔrɔ an ka nɛgɛjuru sira o ye 01 20 24 40 17 10 001 20 24 30 47 16 nka aw bɛ kɔn k'aw sigiyɔrɔ n'aw tɔgɔ fɔ ka sɔrɔ k'aw ka cikanw tugu o la. Ayiwa an balimaw ni de bɛna dan sigi bi kunnafoniw na Daji Balawe ka bɔ Ameriki jamana kɔnɔ ale bolo bɛ nɛgɛ karafew la ni laselikɛla ne yɛrɛ fɛ Mariam Kuyati ni Ala ma baasi kɛ sini sɔgɔma nɛgɛ kaɲa 7 tɛmɛlen ni saga 30 ye tabale kunnafoni kura a bɛna o la sɔrɔ nka aw kana ɲina fewu ka an ka nɛgɛjuru sira kɔgɔri n'o ye 01 20 24 30 47 16 yaasa k'aw ka cikanw to an ye an ka foli bɛ aw bɛɛ lajɛlen ye aw ni ce aw ka tulomajɔ la.